An filɛbagaw k'a yira aw bɛɛ lajɛlen na, aw minnu ye sɛnɛ kanu ani aw minnu bɛ sɛnɛko kalama, ko aubergine ye sɛnɛfɛn dɔ ye a bɛ se ka miliyɔn lase sɛnɛkɛla ma. An balimaw, an bɛ nin foro min kɔnɔ, aw k'a dɔn k'a fɔ nin foro in a bɛ Bamako kɛrɛfɛ dugu dɔ de la n'ale bɛ wele ko Tienfala Kulikoro sira la. An b'a yira aw la k'a fɔ an bɛ juwe kalo tile 5 de la san 2024. An wulila bi ka na taama kɛ ka na ɲɛ da nin foro in kan k'a dɔn samiya daminɛtɔla mun filɛ nin ye, sɛnɛkɛlaw bɛ se ka mun baara ni mun baaraw de kɛ walasa ka kɛ miliyɔnɛri ye. An nana nin foro in kɔnɔ, an y'a ye k'a fɔ ko ja aubergine sɛnɛ ale bɛ se ka sɛnɛkɛla kɛ miliyɔnɛri ye san 1 kɔnɔna la. An filɛbagaw, jinɛko tɛ, wɔkulɔko tɛ, paratigi dɔrɔn de don. I ka k'a fɛ, i k'a lawaleya, wa i k'i cɛsiri, o dɔrɔn de bɛ se ka a to n'i bɛ miliyɔn sɔrɔ. Ni foro bɛ maa min bolo, walima e b'a fɛ ka sɛnɛ de kɛ, i pasiyɔnelen don sɛnɛ la, an balimaw, an ye mun sɔrɔ nin foro in kɔnɔ, o de ye k'a fɔ ko aubergine ye sɛnɛfɛn min ye, a kolo ka gɛlɛn kosɛbɛ. N'i y'ale sɛnɛ, a baara ma jugu kosɛbɛ, a tɛ mɔgɔ sɛgɛn. N'i y'a turu k'a labaara, ale ka nɔgɔko fanga ma bon, wa a bɛ se ka i dɛmɛ kosɛbɛ i yɛrɛ ka lafiya sira fɛ. Sabula n'i ye aubergine bin minnu ni fɛn minnu bɛ bɔ a la, n'i y'olu bɔ a la siɲɛ 1, a tɔ o bɛ dépend i ka to ka insecticide k'a la k'a pomper pour que a ka se k'i sago d'i ma. Nin foro in kɔnɔ an ye fɛn mun ye yan nɔ bi, o de ye k'a fɔ foro in aubergine in sɛnɛra an bɛ a kalo 3 ɲɔgɔn de la, mais kalo 3 déjà aubergine a sera ka den kɛ. An bɛ don min na komi bi, aw yɛrɛ ɲɛ bɛ ja minnu na, o filɛ nin ye, u bɛ ka aubergine in kari. Bi dɔrɔn nin t'a kariko fɔlɔ ye, mais min sɔrɔla la bi, bɔrɔ 13 de 50 kg. Un seul marché aujourd'hui, une seule récolte, parce que aubergine bilama sugu kɔnɔna la, i b'a ye k'a fɔ 50 kg a bɛ se ka taa 15 000 ou 17 500. Donc k'a yira aw la k'a fɔ ko aubergine ye sɛnɛfɛn min ye, a bɛ se ka sɛnɛkɛla nafa kosɛbɛ. Et puis fɛn mun b'ale ka ko la, n'i ye aubergine sɛnɛ, yiri de don. Plus a bɛ ka den kɛ, plus a bɛ ka feere bɔ, a bɛ filɛri bɔ. Tant que sumaya b'a kɔrɔ, i bɛ ka entretien k'a la, a den tɛ ban. Chaque fois i bɛ récolte kɛ, chaque fois i bɛ récolte kɛ. O fana ye avantage ba ye sɛnɛkɛlaw bolo, parce que sɛnɛfɛn dɔw bɛ yen nɔ, olu bɛ dan yɔrɔnin kelen dɔrɔn de ma, i b'a récolter, o y'a bannen. Mais aubergine, i bɛ se ka récolter durant des jours, durant des mois, durant des années même, i bɛ se ka aubergine récolter. Donc o ye fɛn ba ye. An b'a fɛ k'a yira maliyɛnw la, sɛnɛ kanubagaw, aw minnu pasiyɔnelen don dugukolo la, k'a yira aw la k'a fɔ ko an ka jamana kɔnɔ sisan, mɔgɔw cɛsirilen don nin fɛn ninnu sɛnɛli la, wa u bɛ ka se k'u ka adamadenya ɲɛ sɔrɔ, u bɛ k'u ka diɲɛlatigɛ ɲɛ sɔrɔ a kɔnɔna la. Nasi daminɛ de la, tant que l'hivernage ma ban, aubergine a tɛna ban. Tant que san de bɛ ka na, aubergine bɛ den kɛ, wa u bɛ récolte fana kɛ. Donc on a décidé aujourd'hui, ce vendredi, juwe kalo tile 5, voilà, k'a yira aw la k'a fɔ nin foro in kɔnɔ, vraiment mɔgɔw cɛsirilen bɛ yan nɔ, k'a yira k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nin ɲɔgɔn kɛ, même si tu n'as pas un champ très vaste, dugukolo fiyɛba t'i bolo, mais i bɛ se ka aubergine turu. Même an ka du kɔnɔnaw la, si tu as un petit espace, i bɛ se ka aubergine turu yen. Hali n'a sɔrɔla tu as 10 ou 20 pieds de aubergine, i bɛ se k'a sɛnɛ, wa a bɛ se ka nafa ɲɛ i ye. Marché kelen dɔrɔn, ni mɔgɔ ninnu u bɛ se ka 3,000 sigiyɔrɔma 13, n'i y'a jateminɛ o ye 30,000, 9,000, u bɛ se k'o de sɔrɔ. Donc n'i y'a jateminɛ, semaine prochaine tuguni, u bɛ tila ka nin fɛn in fana, u bɛ se k'a récolter tuguni. Et la semaine prochaine, u bɛ se k'a récolter tant que san bɛ ka nalen, u bɛ se ka nafa sɔrɔ nin sɛnɛfɛn in na. Donc on n'était pas là-bas, on n'est pas là pour que k'a yira k'a fɔ jɔn de ye forotigi ye, jɔn de tɛ forotigi ye, non, pour que a tigi a tɛ fɛ a k'a yɛrɛ yira, mais an b'a fɛ k'a yira maliyɛnw la ani Afrique jeunes bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko sɛnɛ ale tɛ mɔgɔ janfa, comme on le dit dans les proverbes, la terre ne ment pas. N'i ye mun k'a la, a b'o de d'i ma. Donc surtout dans la saison pluvieuse, i b'a ye k'a fɔ sɛnɛ dɔn Ala yɛrɛ ka fɛn de don, a bɛ ji d'i ma, a bɛ ji mun d'i ma pleuvoir ko kelen na, ni arroseli don, e bɛ se ka semaine 1 kɛ, i tɛ se k'o nɛmaya ɲɔgɔn sɔrɔ. Donc aw minnu bɛ ka an filɛ, an b'a yira aw la k'a fɔ an bɛ saison pluvieuse mun na nin, an bɛ a ɲini sɛnɛkɛla bɛɛ fɛ, ni mɔgɔ mun bɛ se ka aubergine sɛnɛ, a ka aubergine sɛnɛ. Sabula aubergine c'est rentable, wa non seulement a ka di mɔgɔw ye cuisine na, wa aubergine fana a tiɲɛni fanga ma bon kosɛbɛ. Donc c'est tout ce qu'on a pu ramasser dans ce champ. An ye fɛn mun sɔrɔ ni sɛnɛkɛla ninnu ka foro kɔnɔ,
ka n'a yira aw la o de ye nin ye aw kana ɲinɛ ka abonné an ka nin chaîne YouTube in na aw b'a ja in sɔrɔ an ka bɔlɔlɔsira fɛn o fɛn sanfɛ a y'aw abonné wa aw ka vidéo ninnu partager parce que a bɛ mɔgɔ caman encourager sɛnɛ la a bɛ mɔgɔ caman encourager ka se ka sɛnɛ kɛ aubergine fana sɛnɛ donc an b'a fɔ ko aw k'an bɛn pour d'autres numéros ni fɛn wɛrɛ bɛ yen tuguni Mali kɔnɔ min bɛ se ka sɛnɛkɛla nafa anw kɔni bɛ se ka wuli ka se ka aw bɔ dibi la ka aw kunnafoni walasa aw bɛ se ka ɲɛsin o fɛn ninnu ma aw k'an bɛn ni ɲɔgɔn caman wɛrɛ